An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye min ye juin kalo ale tile 26 ye bi ye san 2026 an bɛ o la. Sɔgɔmada in na i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna kunu maa b'an bolo bi sɔgɔmada in na ni min kan ka baabu kɛ. Baabu in bɛ tali kɛ jamanakuntigi ale ka san 5 hukumu kɔnɔna na. Nka bi sɔgɔmada in na ta bɛɛ ni kelenya ni basigi ɲinini san 5 in kɔnɔna na a taara sira mun fɛ an ye wele bila maa min ma ale ye dɔgɔtɔrɔ ye nka furakɛlikɛla tɛ a tɛ biɲɛ turu maa la maanifinya dɔgɔtɔrɔ don ani adamadenya dɔgɔtɔrɔ ɲininikɛla don ekɔli karamɔgɔ don wa min ye universitaire ye o fana don Birema Eli Diko ale de bɛ an bolo bi sɔgɔmada in na an n'a bɛna masala sabula an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na kiimɛli bɛ ka kɛ jamanakuntigi ale ka san 5 fangata hukumu kɔnɔna na. San 5 in kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn ni basigi o kuma o fɔra bi an bɛna baabu dayɛlɛ min na o ye bɛnko ye o ye lakanako ye ale ni dugudenw bɛ se cogo min na k'u jɔniyɔrɔ fi u ka sigidaw kɔnɔna u yɛrɛ ka lakana na san 5 tɛmɛnen na bɛn ɲinini lafiya ɲinini ani lakana ɲinini o taara sira jumɛnw fɛ an ka jamana kɔnɔ yan jɛɛrɛw caman sigira sen ka jamana kɔnɔ ka kuma di malidenw ma duguma fo sanfɛ ɲɛmaw ye fɛrɛkɛnɛw sigi min ye baabu k'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye o nana wolo mun na nin waati laban in na bɛn sɛbɛn bɛ n'o tɔgɔ dara ko charte nationale n'ale kan ka bɛn ni kelenya sinsin an ka jamana kɔnɔ yaasa a ka se ka lakodɔn ka lawaleya an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sa jɛkulu wɛrɛ nana sigi a bɛ fɔ o ma ko observatoire ale ka se k'a lajɛ anw jamanadenw bɛ se ka nin sɛbɛn in dɔn cogo di k'a dɔn ka lakari bɛn ɲinini na sa baara jumɛnw sera ka kɛ san 5 in kɔnɔ degun jumɛnw yera a la mirina jumɛn bɛ se ka ta a ko la ani fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ bɛ min ɲini don o don ka bɔ i kɛnɛma ka segin i kɛnɛma i ka so i kɛra dugubaw dugumusow togodaw bɛɛ lajɛlen na min ye Birema Eli Diko ye a wele kun ye nin ye docteur i ni sɔgɔma i nana an ka wele jaabi bi sɔgɔmada na an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn bi ye asura ye an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw sira wurudi ni kɔlɔsiw la o kɛra Ala ka bɛɛ jaabi a ma nɔgɔn Ala ka jaabi bi fana ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ don ye jamana yɛrɛ o di baarakɛlaw ma kosɛbɛ docteur anw ka daɲɛ sigilen don min kan bi ko san 5 kɔnɔna na min ye lakana ni bɛn ye Asimi tile la a ɲinina cogo di ka kɛ ni an ka dakun yɛrɛ n'an ka kuma sigikun ye ayiwa Kasimi ka ɲininkali diyara n ye i b'a dɔn Mali bɛn ni kelenya kuma kuma caman b'a kɔnɔ n'an b'a bɛɛ fɔ hali émission kelen t'a ban mais donc an bɛ se k'an da don dakurubaw de la waati min na Asimi ninnu nana sigi fanga na o y'a sɔrɔ jamana kɔni lakanabaliya sabatilen don ka ɲɔgɔn ye jamana kɔrɔnfɛ bolo la ka se camancɛ bolo la ka na se an ni Moritani dancɛ la gigira dɔw yɛrɛ kun je Bamakɔ sɔrɔ y'a dɔn waati tɛmɛnw fana na dɔw kɔrɔ k'a fɔ waati min na fanga bɛ sigi o y'a sɔrɔ lakanabaliya o ɲɔgɔn don bɛɛ kamana gannen don donc u y'o sɔrɔ yen parce que i ye fɛn min n'i bɛ kuma kura fɔ min tun bɛ yen i b'o de fɔ fɔlɔ mɔgɔw k'o faamu o waati y'a sɔrɔ fana ko tɔw wele kun bilala tɔw dɔw ma u nana ko Nations Unies n'o ye diɲɛ tɔnba ka lasigidenw kun ye mɔgɔ caman fara ɲɔgɔn kan fo ka se mɔgɔ 14 ma ko olu kana Mali dɛmɛ basigi la olu kun nana u fana kun ye bɛ se k'a fɔ san 8 ɲɔgɔnna kɛ Mali la u ye u ka giringajɔw kɛ o y'a sɔrɔ fana ani jamana caman kun baara ɲɔgɔn fɛ hali farafinna club fɛ bolo n'o CEDEAO ye o fana ka sɔrɔsiw fana ka mɔgɔw kun b'an fɛ yan nɔ ni dɛmɛ kɔnɔna na min fana kun ye hali ko G5 ye Sahel n'a fɔ ka se ka diɲɛ an ka Sahel jamana 5 n'o ye Mauritanie Tchad Niger Burkina ani Mali o fana kun bɛ ka tɔn dɔ sigi ko G5 Sahel ni faransi fana kun bɛ ko kɔrɔ don o fana kun bɛ yen nɔ ko ka se ka bɛnbaliya kɛlɛ ka bɔ Mali ni a dafɛ jamanaw na parce que fɛn kun tɛ Mali dɔrɔn ye donc o ko la ni o kun ye ko cogoya ye u nana sisan olu ko bon ni ko min cogoya min na sisan an nana mɔgɔ wɛrɛw de sɔrɔ yan minnu ko k'u b'an dɛmɛ u ye san caman kɛ marifaw bɛ ka ci nka n'i y'a lajɛ halisa nɔbɛrɛma bɔ ko la lakana ma se ka sabati n'a fɔ olu hakilina kun ye min ye ni ko hakilina jiginna sisan komi lakanabaliya daminɛna Mali la sisan san 2012 waati de 2012 fana bɛnna ni fanga ɲɔngirili ye Bamakɔ waati y'a sɔrɔ lakanabaliya kun bɛ yɔrɔ min na o kun ye Mali kɔrɔnfɛ bolo ani a bɛ se k'a fɔ Baba yan fɛ bolo o ye ka daminɛ Tombouctou Gao Kidal ani Menaka bon tɔw nana k'u b'an dɛmɛ ka lakanabaliya kɛlɛ bon u bɛ yan u bɛ ka caya lakanabaliya nana se Mali camancɛ bolo ma n'o ye Mopti ka bɔ la ka na se Segu ma
o kono na 2015 girgrado na Bamako soro terrasse la hippodrome ro la kana bolo kana si Radisson nunu ma donc ko chaman kera ka kuma suna dron urna na mo chaman na kana ndeme G5 yo mo ba duru nyona yaro sarval kuna na wi franci kana ndeme ka la kana balak ko fona na ilma ka ke G5 sahele o fana ka mo ko ta fo mo ba duru la me o be ko tembali dron ko me mbali ni chadinye jibana minu fo o ko mbulu kono kana se ministre mo mo batana lu ko be ko mbali kono mais plus nambe kan deme na ka cha min kan deme ka lakhna balaya sabati e ka lakhna sabati plus lakhna balaya be ka sabati na fostan 2012 ko kunye mali kuro fala dronde kuro fe bulu ka se baba en fe bulu ma bon kana se wati mina fanga bina ta yelema ka ni asinu ma ta wasro mali misaka fo lakhna balaya mali robe soro parce que hali fakola miseni ko lanjaba na hakli bala 2019 wati ko do kunye yesoro donc malion benaka uyireninga kafo mo chaman na ku bandeme ko anga sika nga jamana ka lakana sabati nga ni dunya laje fola fe ngumi ko fola fe anana glisse do kanana chari sisa ka mali fambe soro kuma ni ko mi chodi to unna na o hukumu ko nana maintenant anga jamana chaman che mo na ni minke uye fere sika fo fere bafla fere bafla mi o yeka yelema do armée re ka tableau la o yeka marma fon san minu san fe mino ni duguma mino ni formation yi ani ka baraka ni jamana baro ci na fo rusi ni fennu o yi armée ta fanfalay maintenant ko mugu ci ko doron tsana ni beni clé ko do ko foka sika foke to sika fonu nuna na damne o ko na damne na ni watimina o ye yaro san elema o salema président be abe discours do de kabe kuma do de fo kanyeshi jamana de mo san la halakra tuka na ko fo wako discours la nation sankoro la baram numna sigi singa ko lu fo o la 31 décembre 2023 président simiko ko ale sika jatimneke mi kunye ka fo ko sebe mi kun kera benkan sebe mi kun kera ni anka mali krofe bolo mogodo fe no ye à l'époque ko sema coordination Mohamed Lazawad ko ko nunu sita luna fereke kuma be amta ka tan kundi mo refin zen koni ko le linge va être lavé en famille ko de ça ka fo ko bo ko mi malika la khara balia ko nuyi ko pour que se fuka se ka sira la ko san na ta ko no 2024 ko ale bina fere o sigi 5 ans min ba to malion rebu ka la khana balia gele mun bala ko na tuka na wira ka sika foke ko kuma fo ni fere men kan ka ko malion ngaje ko fo o kara 31 décembre 2023 année banina o kele mina sayele mana minke asolaka mi accord d'Alger nya asolaka fo ko ni ko ni accord ko ni anya signé anya sawlo flanke ka fo ko yasa ben ka sigana no ye Tombouctou gawri kidal korofla fay me be masigana afara ko minu ko ye ben kan seben no sema mo ku kan marfa bla ou ma marfa bla bon donc ni ko mi tuka bana 600 ko en centaine accord ko ina blé donc wara mali jamana ko ali sente accord ko la blé parce que donc Mali c'est bon accord issu du processus de paix do accord d'Alger aussi na voilà accord d'Alger voilà alors issu du processus d'Alger voilà effectivement effectivement issu du processus d'Alger hal na soro sebeina taga segi nani de kera taga segi durna konnana siga fo durna de la accord na signé 2015 mais ni yalla jahali bamako bulona sebendo ko na bla ka parafe o kara le 15 mai ni mafli bamako CCB là o kara minge nyeben na mina wala le 20 juin maintenant 2015 accord sur la ka signé BF 600 donc gelana na do hali accord de signé chuko la bo o te ni émission ko mais en tout cas mali ko na bo mali ko bon président simiko ko accord ko ulu borala u borala mindo 600 la kana balambe malla korofe ko doronte chamanche la sembala kli mali fambe de bala min kan ka kesisa ko malembe de kan ga sigi ka laje mi gel furku mbanche du ko nona ani kablo ko no ani to dawla mundi la bas mundi be kan ka ke pour que basigi kana donc ko sitan kamna sigi ko fo donc le linge va être lavé en famille donc ambe je ka odu fo en remani nyokonche odu kara minke asolakna tondo sigi ko kludo sigi ko comité de pilotage du dialogue intermalien o kulu ko nan ko yena fo mo keme andi binani nere ko bokono donc mali shia be ko ba kono kalambani to dala mo be ko bokono ko nga barado ke ka mali yininga u haklana ka demna to dola ka se mali ko kana na fo nga mo nuski be to ranke u yorola anga réfugié munum bulla ka to madugo na fo Mauritanie Niger ni Burkina ani candidat déplacé nous fana ñu wele blaluma donc anyo baranke ka demna to dola donc au niveau communal kana c'est région qu'on nama
ka bola ka taa hali foyer réfugié ka yɔrɔw la ka taa consulat kɔnɔ an taara nbɛrɛ ninnu na déplacé bɛ yɔrɔ min commune minnu kɔnɔ maire ye ci bila u ma olu na kuma dɔ bɛɛ y'i hakilinata di o la bɛɛ ka lasigidenw de bɛ na i n'a fɔ denmisɛnninw ka lasigiden mɔgɔkɔrɔbaw ka lasigiden musow ka lasigiden donc bɛɛ nana kumaw ni fɛnw fɔra ka gafe sɛbɛn o gafe nana di président ma mai kalo tile 13 san 2024 donc hakilina caman nana fɔ o kɔnɔ voilà an da fana bɛ se ka don o la. ayiwa i y'a fɔ min ye san 5 in ye a nana yɛrɛya ɲinini na kosɛbɛ n'u ko ko souveraineté ani finitigilakaw i da donn'o fana na olu ka yɛlɛma kɛcogo n'u ka baara kɛcogo ni fɛɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen ye mun yɛrɛ yɛlɛma jamanaden ka jamanadenya la bi Mali kɔnɔ. ayiwa a ye fɛn damadɔ yɛlɛma n'i y'a ye sisan maliyɛn yɛrɛ ka ja yɛrɛ ye ka sɔn a yɛrɛ la ka da a yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛna se k'i kun di kuntigi kɔ kuma bɛɛ ni furukufuruku nana Mali la yɔrɔ n'i ko rébellion sisan o ye misaliya de ye dɔw bɛ wuli ka marifa ta maliyɛn denw de don u wuli k'a ta u b'a ta di kan dɔw de ye kuma bɛɛ n'o kɛra n'i y'a bɔ 1963 ta la ka 90 ta la ka na se 2006 ta ma ka na se 2012 ta ma a bɛɛ la an bɛ taa ka taa an kun di mɔgɔ wɛrɛ de fɛ yen an bɛ taa Algérie donc sigikafɔ bɛ kɛ yen nɔ an bɛ kuma an bɛ bɛn fɛn dɔw kan gafe dɔw bɛ sɛbɛn an bɛ bɛn fɛn dɔw kan mɔgɔ dɔw bɛ taga don armée la dɔw bɛ taga don fonction publique la n'a ganna dɔrɔn olu dɔw bɛ tila ka déserter n'an ka marifaw n'an ka fɛnw bɛ taa bon ni an ye taara mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen olu y'an dɛmɛ ka kuma an dalen b'u la bon ni o ma se ka na ni bɛn ni kɛlɛya ye mun de b'a to an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ anw ye Wagadu jamana ye an ye Mande jamana ye an ye Kaso jamana an ye Segu jamana ye donc an ye Ganadugu jamana ye donc sigikafɔ o ɲɔɲɛnen bɛ anw fɛ yan nɔ kurukafuga kɛra anw fɛ yan nɔ min sigikafɔ ye an b'o ɲɛdɔn ka tɛmɛ diɲɛ maa caman kan waati min tɔw kun tɛ o kow kalama ni constitution ni fɛn ninnu kun tɛ yen an y'o kɛ donc n'o kɛra an ka se ka sigi ka kuma fɔ ka na ni bɛn ni kɛlɛya ye donc an k'o fɛɛrɛ tigɛ o ye yɛlɛma damadɔ min don sisan n'i y'a lajɛ sisan komi fɛn ye fila ye min ye armée ta fanfɛla ye fɔlɔ n'i y'a lajɛ sisan an ka kanw kun bɛ attaquer kuma camanba bɔr'o la yɛlɛma donn'o la a bɛ continuer mais yɛlɛma donna na hali sɔrɔsiw ka daw yɛrɛ la ka se ka baara k'u yɛrɛ ye i b'a ye hali ka se ka baara kɛ n'u ka minɛnw ye min tɛ minɛn sɛgɛnnen sanfɛ minɛn ni duguma na o kɔni o caman sɔrɔla o ye yɛlɛma fɔlɔ ye maintenant ne bɛ kɛ bɛn banba yɔrɔ min kan o ye bɛn ni kɛlɛya yɔrɔ ye ka maliyɛnw wele togodaw la n'o ye commune ye ka na se région ma ka na se Bamakɔ ni maliyɛn min bɛ kɔ kan minnu bɛ kɔnɔna na bɛɛ ka se ka hakilinata di hali an kun ye bɔlɔlɔ sɛbɛn dɔ sira dɔ dilan site internet mɔgɔ kun b'u hakilinata fana bila o kɔnɔna o yɛrɛ la safɔ mɔgɔ 3,000 ni kɔ y'i ka hakilina bila o fɛ ka na o farala an kun ye hakilina min fara ɲɔgɔn kan n'i ye dialogue in ta sisan dialogue nana diya maliyɛnw ye parce que maliyɛnw y'a k'a fɔ ko kɔrɔlen an kun b'an banban de ko rébellion n'a fɔ problème wɛrɛ tɛ Mali la ni rébellion tɛ rébellion bɛ Mali la o ye tiɲɛ ye ale ma k'a kuma dakunba ye sa quoi voilà ma kɛ kuma dakunba ye parce que o dɔrɔn tɛ Mali problème ye n'i taara ne y'a Kayi mara ta sa ni Kayi mɔgɔw kuma na olu ye min ye ko jɔnya kɛlɛ olu y'o n'a fɔ l'esclavage par ascendance o kuma nana fɔ yen nɔ tunkarankew ka gɛlɛya ani foroko n'i ye Mali kɔnɔna ta Mali cɛmancɛ fana ta sisan gɛlɛya minnu bɛ ka kɛ dugukolo autour de ressources naturelles n'a fɔ jiko binko dugukoloko donc baganmaralaw ni sigida lakanako dɔw yɛrɛ o b'a fɔ conflit intra et intercommunautaire mɔgɔw yɛrɛ sɛw yɛrɛ cɛ la ani voilà ani min bɛ mɔgɔw furugu donc o ɲɔɲɛnenba bɛ an fɛ yan bɛɛ nana n'i ka kungo ye bɛɛ nana n'i ka kungo ye n'i ye denmisɛnninw ta sisan sifinnakaw nana n'u ka kungo ye Mali la sisan mɔgɔ min tɛ tɛmɛ san 15 kan o ye kɛmɛ sara la o 47 de mɔgɔ min tɛ tɛmɛ san 25 kan i b'a sɔrɔ kɛmɛ sara la o bɛ taa fɔ mɔgɔ 65 la o kɔrɔ dɔ o kɔrɔ ko an bɛɛ ye denmisɛnnin de parce que denmisɛnnin mɔgɔ kɛmɛ sara la yɛrɛ n'i ko minnu tɛ tɛmɛ hali san 35 kan a bɛ taa fɔ 75 la donc o kɔrɔ ko denmisɛnninw nana sisan ko olu kɔni ka hakilina kɔni min ye olu ta tɛ rébellion ko ni fɛrɛ olu kɔni ta ye dɔrɔn baarako an bɛ ka kalan kɛ an ka kalanko gɛlɛya b'o la an ka baarako gɛlɛya b'o la hali an ka baaradege ko gɛlɛya b'o la mun de kan ka kɛ bon dɔw nana olu ta ye ko problème au niveau des entreprises donc baarakɛyɔrɔ fana na gɛlɛya caman fana bɛ yen donc dɔw y'u ta fɔ donc dialogue nana sisan bɛɛ y'i ka kungo de fɔ donc n'o kɛra sisan maliyɛn bɛɛ nana ka na i yɛrɛ y'a kɔnɔ k'a fɔ ko ko kɔrɔlen an kun bɛ kuma dɔrɔn rébellion an bɛ accord signé an bɛ taa an kun di Algérie an tɛ tila ka bɛn a la donc ko sisan ko bɛɛ k'i kungo nata fɔ tunkarankew an taara olu fɛ yen gɛlɛya minnu b'olu kan papier ko ninnu sɛbɛn ko ninnu kan ani fana hali n'u ye musaka sɔrɔ a ka d'u ka nafolo don jamana kɔnɔ baara kɛ jamana na mais i b'a ye gɛlɛya dɔ b'u sɔrɔ yurugurugu sira ni fɛnw kan u tɛ yɔrɔw fana ɲɛdɔn olu fana y'o fana fɔ
donc bɛɛ de nana i yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔ k'a fɔ a ko ja sisan jamana ɲɛmɔgɔw hakili bɛ olu la n'i ye syndicat ta olu ta fana baarakɛyɔrɔ fana gɛlɛya min fana b'u fana n'u ka ɲɛmɔgɔw cɛ olu fana y'o fɔ donc bɛɛ de nana ka na i hakililata fɔ dialogue kɔnɔna na an nana bɛn a waati il y avait 3000 recommandations n'a fɔ mɔgɔw ye laɲini 3,000 mɔgɔw y'o de kɛ bon comme président nana wele CICB la phase nationale kelen min kɛ ciden bilala mɔgɔ bɛɛ ma togoda mɔgɔw ni tungarankew ni fɛn bɛɛ nana donc ka 300 kɔni kalan président sigilen ɲɛna ambassadeur ni gouvernement sigilen ɲɛna o kɛlen min kɛ ka sɔrɔ ka résolution n'o ye n bɛ se k'a fɔ laɲinibaw o den 5 ta o laɲiniba fɔlɔ kun ye min ye ko le dialogue doctrinal c'est-à-dire avec le groupe terroriste n'a fɔ ko ka kumaɲɔgɔnya kɛ Kufa ani Amadu fɛ ani Yada Ali kɛ ko dialogue doctrinal ye k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔbaw ani an ka maa minnu hakili carinen don ko Mauritanie kun ye ɲɔgɔnna dɔ kɛ ka tɛmɛ nɔ kun yer'o la ko an ka fɛɛrɛ kɛ sisan ko o kumaɲɔgɔnya ka kɛ o kun ye résolution fɔlɔ ye filanan ko ka rédaction de la charte pour la paix et la réconciliation sabanan o kun bɛ n'a fɔ an ka Mali dugu jukɔrɔ nafolo ninnu an ka lithium n'an ka sanu ninnu o bɛ se ka maliyɛnw nafa cogo min na k'a sɔrɔ a bɛɛ ma bɔ ka taa bayɛlɛma kɔfɛ donc o y'o fana nafa ye parce que n'i y'a lajɛ sisan hali raffinerie min kuma bɛ ka fɔ sisan f'a bɛna kan ka jɔ aéroport la n'o nana kɛ a baara daminɛnen don o bɛna bayɛlɛma an fɛ yan n'o kɛra o bɛna baara caman créer donc kɔrɔ sisan ko nafa dɔw yera la mais nafa dɔw bɛ na y'a la parce que baara in bɛ sigi sen kan dɔɔni donc a nafaba tɔ ye min ye dɔrɔn k'a fɔ ko a kɔni kɛra sababu maliyɛnw y'a dɔn k'a fɔ ko ko olu de kan k'u ka lakanabaliya n'u ka bɛn n'u ka keleya olu de kan ka kuma fɔ u yɛrɛ ye olu de kan ka fɛɛrɛ tigɛ u yɛrɛ ye donc a ɲɛ b'u kɔnɔ parce que kabu u bɛnbaw tile la ka na se fo kurukafɔ ninnu ma k'a fɔ ko an deli b'o sigikafɔ la an y'o nafaw ye donc ko an bɛ se ka segin o kelenw kan. ayiwa an b'a fɔ an filɛbaw n'a lamɛnbaaw ɲɛna k'u sɔgɔlen don jaani na bi sɔgɔmada in na an ni docteur Brema Eli Diko ale ye sociologue ye école karamɔgɔ don ɲininikɛla fana don an n'a bɛ ka baabu kɛ bɛn ko kan Eli n'i ye ko in ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kuma caman aw yɛrɛ ɲininikɛlaw b'a fɔ ko fasoden yɛrɛ jɔyɔrɔ ka ɲi a ka lakana na bi est-ce que san 5 in kɔnɔna na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko fasodenw ye danaya kurakuraya wolomasiri tabaw kan ka se ka n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa kosɛbɛ yɛrɛ kan ka se ka k'u ka lakana fana sinsinba ye kosɛbɛ lakanabaliya gɛlɛya min b'a la bɛɛ b'a dɔn parce que i b'a dɔn Mali ta ye min ye sisan ni i n'a fɔ hadamaden ni diabète ni tension ni kolokari ni mugu n'o bɛɛ y'i sɔrɔ dɔrɔn a bɛɛ tɛ se ka i ka ko bon i ka ko t'i ban parce que fu b'a la donc a b'i ka ko de gɛlɛya donc Mali ta ye o de Mali ka ko ninnu na sisan fɛn caman bɛ yen o bɛ jamanadenw na fɛn dɔ bɛ jamana ɲɛmaaw na fɛn dɔ bɛ mara taabolo la donc fɛn dɔ fana bɛ mɔgɔ minnu fana bɛ k'an ka jamanaw fana lajɛ n'u bɛ ka kow jukɔrɔba ka kow suruku yuguba olu fana bɛ yen ko ninnu na donc mais min kɔni an bɛ kɔni bɛ min kɔni dɔn transition kɔnɔ a jirala bɛɛ la bɛɛ jɔyɔrɔ ye min ye n bɛ na misaliya dɔw di parce que ni kuma fɔ jamana kɔnɔ bi n'i ma misaliya di u b'a fɔ k'i bɛ ka kuma fu de fɔ jamana sariya sunba nana yɛlɛma n'o ye constitution ye constitution kɔnɔ minnu y'a sɛbɛn ne tun bɛ a ɲɛbila sɛbɛn kɛbaga an tun ye mɔgɔ 25 tun b'o la an nana ka na sɛbɛn sisan n'i y'a lajɛ sisan k'a fɔ ko jamana lakana la sécurité est l'affaire de tous k'a fɔ ko lakana o ye bɛɛ kungo de ye wa bɛɛ jɔyɔrɔ fana de b'a la donc la sécurité ani ko la sécurité humaine min ka marifa ci o dɔrɔn tɛ min b'a sɔrɔ b'a ko la justice sociale bɛɛ ka se ka hali jamanadenw ka to ka renseignement information di parce que sanfɛ minɛnw bɛ fɛn dɔw ye mais o tɛ se ka yeli kɛ ka tɛmɛ hadamaden kan parce que n'i ye nin babancikɛla kɛbaga ninnu wali kɛbaga ninnu ye a sɛbɛnnen tɛ mɔgɔ si tɛ k'a fɔ ko ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka du kɔnɔ sigida la jamana kɔnɔ dugu kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ i sigiɲɔgɔn donna la wali kɛlɛ ma dɔ la nin de bɛ essence feere o ma nin de bɛ marifa feere o ma nin de b'u dumuni nin de bɛ kunnafoni jamanadenw de b'o dɔn k'a fɔ n'an ko jamana ɲɛmɔgɔw k'an lakana voilà drone sanfɛ exactement nka dugumana na an yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ maanifinya taabolo ni adamadenya kɛcogo ni kow an de b'o dɔn sugu taatogo sugu taalaw kɔlɔndasigilaw voilà ɲɔsusu yɔrɔ mɔgɔw o ye an yɛrɛ n'an ka dugutigiw exactement donc an de b'o dɔn donc sisan constitution n'o jamana sariya sunba ye parce que ale de bɛ ko tɔ bɛɛ ladilan sisan o y'o sɛbɛn k'a fɔ ko ye ko bɛɛ kan ka o k'i kungo ye jamana sɔrɔsi dɔrɔn tɛ se an kana kɛ sɔrɔsi dɔrɔn ka ko ye bɛɛ kan ka se ka ko dɔ kɛ lakana kunkurunin kɔnɔ donc o y'o fɛɛrɛ tigɛ min kɛ o tilala k'a fɔ de k'a fɔ ko bon ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye san 18 sɔrɔ ni gɛrɛndɛ nana sigi jamana kan k'a fɔ ko wajibi ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka décision dɔ ta ka mobilisation collective kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali la i ye cɛ i ye muso ye n'i kɔni ka kɛnɛ nin na n'a gɔnna décision bɛ se ka ta conseil des ministres la
wala kile whatsapp lo mo bo ke président bo lassé donc ka iwele ki do sur la kata a jakoni fi men ya me ko ibita jago ke ngo ka yoro do smalino donc o jamana sariya sunta yaba min na do la kofe o kara président la décret dota ka fo ni kono na ki bi fa ke fonctionnaire jamana ka lasigi jamana ka barakala akara hali tukudala ibe formation militaire sans kalo woro obligatoire ta bafo ubi gaucher nyanama donc no kara mi ko mi ke mayo donc bi hakla eli e kata chini ndo na bani bafo bani neti tay donda kase Dominique ka yoro la ani so ka yoro e baro ko bafo e mi neti tay ambantage hakina donc o fana yo o labé maintenant kele mi ke donc bebe kalo woro nge jago ala al ni magistrat ni docteur ko tala al ni kan ata cours d'université na fo ne nyona e bita 6 mois ke ubi godo nyama donc ibe degi fana jamana re tabulu la ko la halay parce que bar la xna bele mi ci gamana ni na ko do ni bebe se ko do la aka chala fa al ni mo be ne fa bi sa fere do tike donc yo na fa parce que nyembi kala ma ci gamna mi ke bu jalon nu nyona voilà abete oh donc c'est ça o frère flana mintikara sabana o ye na fo recrutement kara ali ba ko service national des jeunes ka se ka demisonu kala kodo la jamana haram laskidia rela jamana dia nyuma rela ana kecho nyuma donc nyuma wale ku kala wala o fe fana na sigi 5 ans pour que beka se ka ado faso kono e joro e mi mo joro mandoko donc o fe num bena na sigi 5 ans siga fon nu kono fana fere o tige ka fon ye dialogue inta sesan dialogue na rek ma sam ke ko hali kala fendo kala ko su kono nan nunna hali ko fa dialogue bolé era résolution flana ko ye charti ko ka charti c'est pour la paix la réconciliation charti c'est to fana anye mo ko yiniga chakeda tey ani mo nu nyim kala ske do masiga kuma maliko ka ayo ke benga sebe kono fembi segana ni beni kele ya maliko fela la anyo fo politicien jore mi anyo fo kayere yi barakalaw jore mi anyo fo kalando nga jore mi anyo fo jamana nyimo jore mi anyo fo tungaran ko jore mi anyo fo donc fere febe ka tike o be fora charti ko nana charti maintenant pour que sika labara encore de c'est ko président ka fendo sigi min na yere baraka nyoko fe o de kara ko observatoire pour la paix et la réconciliation nationale bo o mo fana sugandira ko nyamaya di premier ministre Kroma Ousmane Sofi Maïga donc uluka ka baraka sans sabakono yasa mo ka se ka charti kono kudo hal naso Ousmane o ko bara la wala life ko ne tien mais au bara ko o sen sumara ko sebe parce que on y charti yere di présentement jouer kalo club mo fla santé mené bon on na kalo chamanta ka soka observatoire sigi seka observatoire France li France sanche u ba bara bulbulilla ba kala mais a bara madame ne jona parce que ko chamana na do jamana hono be yece nga ako kanka lawala jone parce que mol do kumbew abulu do kumbe parce que ba don onye ni maleo fara nyoka dialogue na ke maleo ni fenchama fo fere chama fora febe kanga ke politique sraka hali mo num be nu bulla be ni jamana na fulu kata kofe ni do be nu sima jamana kofe buga kuma ju fo jamana ma be gi hagna tafo fere mi ganga tike pour que malem be ka seki yere soro malikula hali dimi be mo min ka dimi ka buika o fero bele jeni fora awo o bebe sebe kono ku ni do sida wani u ka bara damne pour que mo ka saka sebe yere kono na do ama kono na do alibu eli c'est oui amado halisa chena ne ma ye ka abe mabolo ko mi ko ni ya yere be ba ko ka bara la ko mu fena be nyama do bulo adira mo ma a sebe rebelle mana malikan tan sababela donc o kera maintenant ni observatoire ka bara na damna nyama una barake ni au radio so ni télé so ni mobta o la Pinochet tu nyam fara nyanga ka nyefo awa yara nyefo nyana o maintenant ni ana barare damna sita nyere ma ibaye bebina wele tamabuna ke kumabuna fo kambela malila maliko kan be jore mi obuna fo yana ko seme hono be wala donc bebina blaika hukumu kono kasi ka barake aketko la donc bebina segi joro soro awa sanduri na ire Afrika kuma kono jere ni fere munu sigira yera chama ko la mirina mimbe o ye sa dugumana ni sanfala ka se ka nyon soro dugudon yere ka yew yere ka ko konnana bi est-ce que bi se ka fo ko malidon bu u yere ye babu munu me sena beni kele anyini na anga jamana kono wa aywa nasro ko mo min tay maliko ko baski kadiye ko nyeta kadiye keti ka itake nasongo nyini makante ki sara ki bla jamana yere togo chenina
ko i fana tɛ maa ŋaniya jugu ye a ka ca ala fɛ fɛɛrɛ minnu kɔni tigɛra i jɔyɔrɔ fɔlen bɛ a la ni wele ma bila e yɛrɛ kiri dama i b'a sɔrɔ wele bila la i bɛ hukumu tɔ min kɔnɔ i bɛ hukumu min kɔnɔ i b'a sɔrɔ wele bila l'o ma olu y'u hakilinata fɔ donc jamanajɔ ye min ye sisan mɔgɔ caman ka problème ye min ye olu b'u ta kɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi olu ko man di ye donc o bɛ maa caman bali ka jamana yɛrɛ dɛmɛ a taabolo la fɛɛrɛ b'u bolo fana fɛɛrɛ b'u bolo fana u t'o kɛ donc a bɛ se ka ɲɛ tiɲɛ cogo o cogo dɔw b'o fɛɛrɛ tigɛ dɔw fana ta u tɛ kuma u b'u da de b'a ko n'a ma sara olu la bon n'a ma sara la a bɛ ka tiɲɛ e dun b'a dɔn n'a tiɲɛna a kɔlɔlɔ bɛ k'e sɔrɔ hali n'i y'a dan sisan essence ko ninnu ni fɛn ninnu ma gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi a taara ka jɔn to bon donc n'o la sa n'a sɔrɔ e ta ye jamana ko ye sani k'i sigi k'a fɔ ni fanga nana bayɛlɛma ou bien n'a nana dafiri ne bɛ nin ta kɛ ne bɛ nin ta kɛ tan tɔ n'o bɛ yɛrɛ sɔrɔ e b'o dɔn wa donc jamana ko ye min ye sisan min bɛ yen a jari ya ma diya ye o fanga ye ala ta de ni waati min y'a diya maa min y'a diya a b'a d'o ma n'o ta baara don min na o bɛ ban o don donc ni mɔgɔw y'o faamu sisan ese ye min ye c'est k'i faso bila fɛn bɛɛ ɲɛ quoi voilà i k'i faso bila fɛn bɛɛ ɲɛ parce que fɛn tɛ mɔgɔ ko ye maaw bɛ tɛmɛ o maa mana kɔgɔ cogo o cogo maa mana goya ye cogo o cogo ale kun tɛ yen a nana don dɔ la a bɛ taa o ye ko bɛɛ n'a taabolo ye e yɛrɛ kun tɛ yen hadamadenya bɛ ten donc sisan jamana jɔ ye min ye kuma ɲuman ye min ye fɛɛrɛ ye min ye e bɛ se min na i ka sigida la e k'o kɛ misaliya sisan e tɛ se marifaci la sɔrɔsiw yɛrɛ komandi o ye tiɲɛ mais e bɛ ka bamanjigila walikɛlɛbagaw ye a ka commune na i ka togoda la i ka sigida la ni nana o fɔ olu nana minɛ o tɛna kana kisi ya n'i y'i ban k'o fɔ n'e ka mɔgɔ dɔ nana karita n'o bɛ taa dugu la n'o y'o bamanjigila wala e ko minnu ye n'i y'o kɔ dogo e y'i ban k'o fɔ n'u taara ka taa bɔnmu bila sira la n'i ka mɔgɔ b'o kari kɔnɔ n'u sara a kɛra jɔnni na donc fo mɔgɔw k'o yɔrɔnin de faamu c'est-à-dire ka se ka fanga ni jamana bɔ fanga maralaw fanga marabagaw ani jamana ka baara ka baara u kunkolo jari ye o u kunkolo ma diya ye o u ka mara ɲɛna o a ma ɲɛ o e k'o yɔrɔ to yen e yɛrɛ bakun ye se ye min ye e k'o kɛ donc n'i m'o kɛ dɔrɔn a tɛ ɲɛnabɔ donc kuma y'o dɔrɔn de ye quoi ayiwa olu kɔni y'u seko kɛ an ye bɛn sɛbɛn caman sigi jamana in kɔnɔ yan dɛ awɔ hali dɔwɛrɛ bɛ na Alize ta kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ aw yɛrɛ ye wulikajɔ dɔw kɛ yalama danfara jumɛn bɛ aw ye bɛnkan min sɔrɔ yen ale ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a danfaraba dɔ ye min ye i b'a dɔn n'i ye accord de Tamaracet ta o kɛra 91 n'i y'a mɛn ko Tamaracet o ye Algérie de ye entre Algérie an y'o kɛ yen nɔ n'i ye accord d'Alger 2006 ta o ye Alger o kɛra Algérie n'i ye accord issu du processus de paix Kafogonaw taara 2006 voilà o ma nɔgɔya dɛ yala a taara o la ma kɛ Alger wa o babu ma nɔgɔya dɛ y'a dɔn n'i taara pour par accord de na signé Wagadugu janvier 2013 de tɛ yan accord de juin 2013 o de na signé Cɛbilen ala ka hinɛ Cɛbilen Dramane ani Senko ni fɛn ninnu voilà olu bɛɛ tun b'o wagati o taara ko yala élection ka se ka kɛ o kɛra o fana kɛra Wagadugu an binnen kɔfɛ Kidali o kɛra voilà o kɛra Wagadugu kɔfɛ an tilala ka taa fɛɛrɛ dɔw fana tigɛ Algérie n'o kɛra 2012 fo an ye min se 2015 donc o kɔrɔ k'a fɔ ko kuma bɛɛ n'a kun gɔnna Mali da la Mali dalen bɛ a kɛrɛfɛ jamanaw la n'i ye 2013 n'i y'o Burkina n'i y'o bɔ a la a tɔ bɛɛ lajɛlen la i b'a sɔrɔ an bɛ taa Algérie comme an n'olu cɛ kun ka di kosɛbɛ an ka danaya b'u kan mɔgɔ min fana kun ye marifa ta an kama fana olu fana ka danaya kun b'u kan donc o la an bɛ taa olu bɛ sigi a bɛ fɔ kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ bɛn fɛn dɔ kan dɔw bɛ waleya dɔw tɛ lawaleya mais danfara min b'a la donc o ye fɔlɔ an kun bɛ taa kuma bɛɛ ka taa an kun di mɔgɔ wɛrɛ de fɛ yen président Simikile y'a ka discours kɛ le 31 décembre 2023 donc ni 2024 kɛra daminɛ 2024 la ka na sisan ma kɔni a tɔ kɛra de an ka sigi ka fɔ an yɛrɛ dama de b'a kɛ wa ko sans interférence extérieure c'est-à-dire que an maliyɛnw yɛrɛ dama de bɛ sigi ka kuma ɲɛngɔn togoda la n'o ye commune ye ka na se région ma ka na se an ka ambassade ni an ka consulat tunkarankew kɔrɔ ka tila ka lajɛrɛba kɛ Bamako ka mɔgɔw wele ka mɔgɔw sigi ka kuma o la donc o kɔrɔ de k'a fɔ ko mɔgɔ ma don a la mɔgɔ ma wari bɔ maliyɛnw de y'u ka wari bɔ u yɛrɛ ye maliyɛnw de nana k'u sigi ka kuma fɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ m'u bali k'a fɔ ko nin tɛ sɛbɛn n'i ye accord d'Alger ta min sɛnɛ 2015 accord sɛnɛ waati min na Mali ka amendement n'o ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen sɛbɛn in kɔnɔ fɛn 13 b'a kɔnɔ ne ma jɛn n'a ye sema mɔgɔw fana a ka se fɛn 12 ma olu fana ma jɛn ni min ye o kɔrɔ k'a fɔ ko accord nin tiɲɛ don an y'an ka hakilinaw b'a kɔnɔ fan fila bɛɛ fɛ mais accord nin cogo na an bɛɛ kan ni mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ bon ni de ye dialogue ta sisan dialogue mɔgɔ ma wari bɔ mɔgɔ ma hakilina bɔ ni min tɛ maliyɛn ye n'u nana kuma fɔ olu ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ kɔnɔ
olu na kana u ka ko fɔ u yɛrɛ ye a bɛ ɲɛ olu de y'o fɔ kana se dialogue fɛn na charte projet avant projet de la charte ma an de y'o kɛ a yɛrɛ dama mɔgɔ min an ma to ka wari minɛ an ma taa bɔ tɔw ye an ma tɔw hakilina ɲininka donc sisan n bɛ se k'a fɔ dɔrɔn yɛrɛ ta o de ye sisan ta différence ani fɔlɔ ta a tun bɛ taa ka taa yɛrɛ di mɔgɔ ma ayiwa charte nationale n'o bɛ bɛn kan a n'a observateur u sigira nka sinsinnen don mun yɛrɛ kan ko maa bɛ se k'i bolo da o kan k'a bɛ na ni sɔnɔgɔya ye malidenw olu ma. awɔ bon ne sisan n'i y'a mɛn sisan charte kɔnɔ jɔsen 5 de b'a kɔnɔ paix sécurité réconciliation cohésion nationale u ɲinɛna 5nan kɔ sisan bon komi voilà bon donc bɛn ani keleya n bɛ se k'a fɔ a bamanen bo ani réconciliation voilà donc c'est réconciliation nationale donc au lieu de ko fɛn fɛn bɛ yen sisan ni toute initiative toute action ŋaniya o ŋaniya voilà ŋaniya o ŋaniya fɛɛrɛ o fɛɛrɛ n'o bɛ se ka na ni bɛn ani basigi ani kelenya ani an ka koto ɲɔgɔn ta la ani Mali ka n'a fɔ an ka cɛbɛn donc ko o kuma o fɛɛrɛ ninnu ani o kumakanw ko ka o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe kelen sini ni juge kan ka sariya dɔ ta ka kiiri dɔ ta ka kiiri dɔ tigɛ sisan a b'a lajɛ ni kiiri ni ne y'a tigɛ o waleya ye a waleya bɛ na ni bɛnbaliya de ye wa a bɛ na ni bɛn de ye donc a bɛ miiri o de la fɔlɔ k'a kɛ ni sɛbɛn taara wasabulon na ni wasabulon mɔgɔw kan k'a lajɛ u kan ka loi kɔrɔ dɔ ta u b'a lajɛ an bɛna nin sɛbɛn min ta nin ye nin bɛna ni gɛlɛya de ye maliyɛnw ka cɛbɛn na wa a bɛna ni dɔ de ye maliyɛnw ka bɛn na donc a bɛ baara kɛ n'o ye charte in fana b'a fɔ de sisan donc o la charte y'a lajɛ sisan min ye sécurité n'o lakana ye o y'a pilier dɔ ye ko mun de sécurité yɛrɛ ye mun ye maliyɛn gansan n'i tɛ sɔrɔdasi ye e jɔyɔrɔ ye mun ye pilier o b'o kɔnɔ sɔrɔdasiw mun de kan ka k'u ye i ye denmisɛnnin ye maakɔrɔba ye mun de kan ka se yaasa ka se ka na ni sécurité ye o ye fɔlɔ ye o ye jɔsen dɔ ye filanan paix o tɛ bɛn de ya bɛn yɛrɛ ye mun ye bɛn bɛ se ka na cogo di a condition ye mun ye mun ni mun de kan ka kɛ pour que bɛn ka na mun de nana ni furugufurugu mɔgɔ ni ɲɔgɔn n'an kan k'o éviter fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ jamana jɔyɔrɔ ye min ye o y'o ye n'a fɔ cohésion sociale o tɛ cɛfɔ ni kanbɛn wala yɛrɛ kanfɛn wala cɛfɔ ni kanbɛn o fana min b'a to an bɛ se ka bɛn n'a fɔ sisan yɔrɔ olu la o dɔ ye n'a fɔ furu ninnu ni an ka laadako ninnu ka ko to ɲɔgɔn na ninnu o fana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc o fana jɔsen bɛ yen nɔ bon maintenant réconciliation maliyɛnw kɔni tiɲɛ na furugu bɛ mɔgɔw ɲɔgɔn cɛ mais mun de kan ka se ka kɛ yaasa an ka se ka bɛn o yɔrɔ la sisan maliyɛnw yarɔ a kɛra togodalako ye a kɛra an ka sɛnɛ an ka hadamadenya yɛrɛ taabolo fɛnw ye mun de kan ka kɛ ka se ka bɛn ko la maintenant culture n'o ye seko ni dɔnko o yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye an ka Mali kɔnɔ parce que Mali ye jamana min ni an ye fɛn caman sɔrɔ yen laadalakow bɛ yen nɔ yɛrɛdɔn ninnu ani baara ninnu le travail dignité ninnu donc a ye valeur minnu n'a fɔ sisan fɛn fɛn y'an ka fɛn bɛ se ka parce que ça c'est le principe moraux n'a fɔ ka mɔgɔw ka tolérance ninnu ka baara kɛ ka dialogue kɛ o n'a fɛn so ninnu ani dignité ninnu donc olu fana b'a la o kɔfɛ sarti kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen n'a fɔ sɔrɔ ni sɔrɔ mun de kan ka kɛ an ka sanu dugujɔrɔ nafolo ninnu ani an ka sanfɛ ji ni dugukolo ninnu ni bin ninnu o kan ka labaara cogo di pour que bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la k'i to i ka sigiyɔrɔ la dɔ fana bɛ yen nɔ denmisɛnninw ka baarako donc le chômage des jeunes l'employabilité des jeunes o fɛn ninnu fana ka se ka kuma o kan maintenant charte bɛna ban ni fɛn minnu ye olu ye ko les responsabilités jɔyɔrɔ c'est à dire que n'i ye gouvernement ta sisan président ta olu kan ka mun kɛ o sɛbɛnnen don ka na se n'i ye fɛn na institution de la république ninnu voilà k'olu fana ka jɔyɔrɔ ye min ye k'o fɔ n'i ye sifinnakaw ta olu ka jɔyɔrɔ ye min ye musow ta o ye jumɛn ye donc bɛɛ fɛn dɔ ɲininen don bɛɛ fɛ bɛɛ k'o lawaleya a kɔnɔna na an ka dugutigilakaw an ka diinɛtigiw an ka laadatigiw olu jɔyɔrɔ ye mun ye an ka kɛnyɛrɛ ye n'o ye secteur privé ye olu fana jɔyɔrɔ ye min ye o fana sɛbɛnlen don
maintenant charte yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ u b'a ko communication kunnafoni di sisan kunnafoni di aw kunnafoni dilaw i kɛra télé i kɛra radio i kɛra bɔlɔlɔ ye i kɛra minnu bɛ sɛbɛnni kɛ bolo la aw kan ka mun de kɛ parce que n'i y'a lajɛ sisan ko caman bɛ fɔ aw de b'o fɔ cogo dɔn aw de b'a fɛɛrɛ dɔn hali ka kumaw ta k'u bayɛlɛma ka nkalon ta ka da Mali la o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ani ka se ka charte lakodɔn cogo di n'a bɛ kɛ gafe de n'a bɛ kɛ capsule vidéo de n'a bɛ kɛ voilà bɛɛ ka se k'a dɔn o fɛɛrɛ ninnu o fana sɛbɛnnen don ani ka se ka lakala ekɔliso ninnu na ni sugu kɔnɔna ninnu na hali bon o n'a fɛn sugu ninnu o bɛɛ de b'a kɔnɔ o y'a la belebelebaw ye awa ma vraiment eri i y'a fɔ cogo min ko n y'a kala ka taa san kelen sisan n b'a dɔn i y'a fɔ cogo min est ce que anw ka jamana yɛrɛ ye sɛbɛnko problème ye parce que munna laban hakili y'a ye vivre ensemble an ka se ka balo ɲɔgɔn fɛ awɔ an ka se ka balo ɲɔgɔn fɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ dugumaya kɔrɔ hakili y'a ye sisan n ko an ka jamana kɔnɔ maa caman b'a fɔ an ɲɛna dɛ yalama n'o y'a sɔrɔ anw ta ye sɛbɛnko ye ka da kun jumɛn kan Mali furadama bɛ sɛbɛn ɲumanw sɔrɔ maaw yɛrɛ bɛna misaliw ta anw fɛ yan sɛbɛnko la an bɛ baara minnu sigi sen kan an bɛ sɛbɛn minnu dilan k'an ka jamana ka se ka taa ɲɛ k'a daminɛ sariya sunba la ka na fɛn bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ degun ye mun ye lawaleyali mun b'a kɛ sɛbɛnw tɛ se ka lawaleya munna lakɔlɔsili n'a bɛ fɔ o ma ko suivi munna o tɛ anw ka ɲɛmaaw la ka kɛ ni sɛbɛn sɔrɔlen munna mɔgɔw bɛ sɛbɛnw sɔsɔ ayiwa i ka kuma nin kɔnɔ fɛn saba de b'a kɔnɔ fɔlɔ sɛbɛnko don wa sɛbɛnko tɛ Mali problème o ye fɔlɔ ye filanan a lawaleyali ko sabanan o ye a ka ko suivi kɛ ka lakɔlɔsi Mali ko sɛbɛnko don sɛbɛnko tɛ sɛbɛnko don mun na ko o ko n'i b'a kɛ fo sɛbɛn de ka sɔrɔ ça c'est le cadre normatif min b'a jira k'a fɔ aw yamaruyalen don k'a kɛ nin y'a kɛcogo ye o sigili sen kan o wajibi ye président tun bɛ se k'a fɔ ne de ye président ye jamana bɛ n bolo a bɛ n sagoya la Mali ka lakana ni bɛn a bɛ kɛ tan de a tun bɛ se k'o kɛ o a m'o kɛ parce que jamana ɲɛmaa ye jamanadenw ka i b'u ka baara de la i y'u ka ciden de a ko ayi nka bɛɛ nin ka hakilinata la bɛɛ y'i hakilinata fɔ bon n'o kɛra sa ni bɛɛ y'i hakilinata fɔ n'o nana kɛ sɛbɛn o nana ka na kalan aw yɛrɛ ɲɛna donc sa ni min nana lawaleya aw de y'a fɔ donc sɛbɛn ko la o la ni mɔgɔ ye i ye mɔgɔ nin ka hakilinata la ka kɛ fɛn min ye n'i ko k'i b'o o lawaleya n'i ko k'a yɛrɛ ka se ka gɛlɛya sɔrɔ o la n'i ko k'a yɛrɛ ka matarafa o tɛ gɛlɛya ma parce que ale ɲininkara hakilinata la a yɛrɛ ye min fɔ o de don a yɛrɛ ye min fɔ o de don donc ni ne ka ɲi ma ni ne ka ɲi ma ni ne ka ɲi an ka sigida la ni ne ka ɲi an ka baarakɛyɔrɔ la donc e yɛrɛ de ko ten sisan e ka tila ka ban tuguni k'a fɔ ko e tɛ se k'o lawaleya a bɛ n'a fɔ loi sur la cybercriminalité mɔgɔ de wulila ka se jamana ɲɛmɔgɔ ma an bɛ k'an buruja a bɛ ka kɛ tan donc f'a ka fɛɛrɛ tigɛ sɛbɛn nana ta maintenant n'a nana lawaleya sa kɔni a bere bɛ kɛ ka bɛɛ gosi a bɛ ka bɛɛ gosi bi dɛ donc sɛbɛnko don o yɔrɔ la mais sɛbɛnko tɛ fana ka da min kan mɔgɔko fana don parce que sɛbɛn bɛ kɛ an de y'a fɔ mais maliyɛn de nɛn ka di mun de kan ka kɛ a bɛ kɛ cogo di mais n'i ko a ka labaara ale yɛrɛ tɛ sɔn k'a kɛ bon parce que ni a bere an ko ɲangini bɛnnen don bɛɛ la fɔ an yɛrɛ a bere man ka s'an yɛrɛ ma voilà an b'a fɔ ko ka yurugu kɛlɛ mais ni min fa minɛna sɔnni na n'o gɛnna ka bɔ baara la dɔrɔn an bɛ alimami dugutilakaw ni bɛɛ wele ka taa ko ka t'o bila ko vraiment an k'a to nin kelennin na donc o yɔrɔnin na a bɛ hadamaden la c'est la mise en donc o de ye mise en œuvre n'a labaarali ye o y'a gɛlɛma yɔrɔ o y'anw yɛrɛ de ye anw de ko ko jamana ka lakana bon maintenant jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛɛrɛw tigɛ sisan essence ko ninnu ni fɛn ninnu na k'an ka na kɛ tan an ka na kɛ budon kɔnɔ an ka na kɛ tan n ko mɔgɔw sɔrɔla fana min bɛ tila k'o suɲɛ ka t'o di Mali kɛlɛbagaw ma o bɛ t'o maliyɛn kelen yan mais n'a ma ɲɛ o mɔgɔ kelen bɛ tila ka t'u sigi de kan o fana i b'a sɔrɔ da ka di jamana lakanabaliya yɛrɛ ko la ka tɛmɛ hali mɔgɔ min bɛ ka dɛmɛ kɛ donc mais ko in bɛɛ fana ye misali de ye parce que n ye min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw n'aw ye mɔgɔw fana fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔw fana y'u hakilinata fana di a b'a labaara joona de k'a fɔ ko kuma bɛɛ ko dɔ nana cun ko bɛ ko fana labaarali sumaya bon o fana ma ɲi o fana ka fɔ parce que n'o ma fɔ a tɛ ɲɛ dɛ parce que ne yɛrɛ b'a dɔn sisan n'i ye dialogue in ta an ye recommandation caman kɛ dɔw donna bala o ye tiɲɛ mais dɔw donni bala o sumayara an nana ka na charte sɛbɛn charte de la présidence le 22 juillet 2025 o ye charte la mais observatoire na a ye temps ta observatoire sigi o fana sigilen fana baara fana mɛnna a ma daminɛ o fana ka fɔ parce que n'i bɛ mɔgɔ fana n'i bɛ kuma fɔ i bɛ kuma tiɲɛ de fana fɔ donc sisan ni min bɛ min ta o b'o ta parce que
ko fana filɛ nin ye n'i ye mɔgɔw ni hakilina tara dɔrɔn i b'a kɛ parce que Mali ko filɛ nin sisan a ko ninnu don ɲɔgɔn na cogoya min na mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka Mali kɛlɛ o b'a la mais an fana ka ko fana sumayali fana bɛ gɛlɛya wɛrɛ o fana ka fɔ quoi ayiwa voilà donc maintenant a laban ye min ye i ye min fɔ nin o ye suivi de suivi filɛ nin ye bɛɛ de fana jɔyɔrɔ bɛ suivi la c'est-à-dire que jamanadenw kunnafonidilaw minnu y'a ko sigi sen kan olu bɛɛ de kan ka suivi fana kɛ bɛɛ kan k'o labaara an y'a ye k'a fɔ sɛbɛn in kɔnɔna na a ye fɛɛrɛ caman fɔ an b'a dɔn k'a fɔ nansarala fɛɛrɛ ninnu caman delila ka k'an ka jamana kɔnɔ mais bi Mali yɛrɛ ka maliya hukumu kɔnɔ an ka adamadenya hukumu kɔnɔ an ka tabiyaw siraw fɛ a ye fɛɛrɛ minnu sigi n'o y'an ka sigidala n'an ka togodala fɛɛrɛw ye olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye sɛbɛn in kɔnɔ o jɔyɔrɔ ye fɛnba ye ka d'a kan togodalamɔgɔw de y'a fɔ olu bolo k'u ka sigikafɔ kɛ ko ka ni an ka laadala mɔgɔw n'an ka min ye an ka kuma ɲɔgɔnya k'an k'o de lawaleya min ye dialogue ye quoi ko n'an b'a kɛ an kana girin k'a kɛ ni fanganako ye donc ko n'a fɔ sisan ni kiri nana ni gɛlɛya nana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ togoda la ni foroko don an ka taa a kuma ka fɔ dugutigi bulon na fɔlɔ donc i b'a sɔrɔ dugutigi bulon la minnu ta ye foro ye min ye diinɛ ye o ko ɲɛdɔn mɔgɔw bɛ se k'o fɔ ko ni min ye ko k'olu ta ye diinɛ ko ye ko n'a sɔrɔ sisan n'i taara Tɔnbukutu Gao Kidal o ko le cadi o ye juge islamique ye ko n'o ka d'olu ye ko ka donc en fait en gros an ka mécanisme endogène de prévention de gestion de règlement de conflit ko an k'o de matarafa bon président yɛrɛ fana jɛna n'o ye parce que hali o kuma yɛrɛ talen bɛ constitution kɔrɔ o b'a ko le mode alternatif de règlement des litiges donc ni fanw sɔnna sa dɛ ne ni fala bɛ ɲɔgɔn na yan nɔfɛ awɔ an y'a kɛ tɛlɛ kɛ ka dɛsɛ pewu dugutigi bulon kɔnɔ n'an ma sɔn aw bɛ taa dugutigi bulon la fɔlɔ hali n'i taara ka taa plainte kɛ i n'a fɔ commissariat ni fɛn na o de don mais mɔgɔ faut que k'i yɛrɛ Canada maa tɛ wuli jamais diɲɛ kɔnɔ ka fɔ k'i bɛ taa tribunal la directement voilà o tɛ kɛ yen voilà bon donc o de kan ka don bala dugutigilakaw y'o fɔ an ka maliyɛnw de fɔ ko min ye an ka fɛn kɔrɔ minnu b'a to hali na an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu b'an yɛrɛ bolo an bɛ se k'a ka fɛɛrɛw tigɛ an bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma an b'o fɛɛrɛw kɛ ka ko ka bɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye parce que n'i girinna ka taa ni mɔgɔ dɔ ye polisiso la wali kelen tribunal la i b'a ye a ka ca Ala fɛ i n'o ka hadamadenya bɛ ban ka gɛlɛn dɛ nka n'an taara dugutigi bulon na n'an y'an mamuso n'an mɔkɛ wele n'an y'an kɔrɔw wele an ka o fɛɛrɛ kɔrɔ ninnu n'an y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw wele an ka laadatigiw wele n'olu fana jɔyɔrɔ ye k'a bɛ dépend ko de la n'an bɛnna fɛn min kan o de bɛna homologuer c'est-à-dire que n'an bɛnna fɛn min kan sɛbɛn dɔ bɛna dilan o la a bɛ se ka kɛ juge fɛ a bɛ se ka kɛ an ka commandant fɛ a bɛ se ka kɛ an ka dugutigi fɛ k'o sɛbɛn k'o bila donc n'olu sɛbɛnna k'o bila o de bɛ na ni basigi ye an ka yɔrɔw la donc a kun ye sisan an ka tribunal ninnu kana taa fa an ka kasobon kana fa min kuma bɛ se ka min ɲɛ o k'o ɲɛ ni min kan ka ɲangi da la min ta kan ka ɲangi i n'a fɔ ka fɛn dɔ lasegin dɔ ma olu kan ka se ka kɛ pour que ka se ka na bɛn ni kelenya ye donc dugutigilakaw y'a daminɛ yɔrɔ ye dugutigilakaw hali dukɔnɔna yɛrɛ y'a daminɛ fɔlɔ dukɔnɔna yɛrɛ la fɔlɔ voilà ani hali mara fana o y'a ni du bɛ yɔrɔ min dɛ ni du tɛ yɔrɔ min na a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ bɛɛ kɔni ye duden dɔ kɔni dɔ ka duden don n'i tɛ duden don i ye kabila dɔ maa ye i b'a sɔrɔ i ye kabila dɔ mɔgɔ ye wali kelen i ye diinɛ dɔ mɔgɔ ye o ye tiɲɛ ye i ye siya dɔ mɔgɔ ye donc o bɛɛ ye instance yɔrɔw ye i bɛ se ka taa yɔrɔ minnu na i bɛ se ka wele yɔrɔ min k'a sɔrɔ a ma taa ni kiiri tigilamɔgɔw fɛ yen fo k'o fɛɛrɛ tigɛ o b'a to dɔ bɛ bɔ i ka musaka ninnu i ka fɛnw bɛɛ la vraiment Eli aw yɛrɛ minnu ye maa kalannenw ye aw da bɛ nin kuma in fɔ siɲɛ caman ko bɛn sinsinna ɲuman o ye maaw ka baarakɛyɔrɔw sɔrɔ u ka nagakɔrɔlaw la i n'a fɔ n'i ye togodaw ta k'a lajɛ kalanko ka kɛ yen kɛnɛyako ka kɛ yen kiiriko ka kɛ yen mara yɛrɛ kamabɔli baaraw ka se ka kɛ yen k'o ye bɛn sinsinna ye bi yɛlɛma an ka jamana bɛ cogo min na o bɛ se ka kɛ wa k'a sɔrɔ min ye basigi tɛ fan bɛɛ lajɛlen na bon a ka gɛlɛn mais an kan ka se ka a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que lakana marafako la o ye baara dɔ ye mais o dɔrɔn tɛ se ka baara dafa a dɔ ye min ye n ye min fɔ gafe minnu sigikafɔ minnu kɛra ni mɔgɔw wulila k'u ka hakilinata la olu labaarali dɔ fana y'o ye parce que o b'a to bɛn ni kelenya ni basigi bɛ na yɔrɔ dɔ la o bɛ hali marafacilaw fana ka baara nɔgɔya u bolo a dɔ fana ye min ye dɔrɔn cɛsiri comme sisan an yɛrɛ b'a k'a fɔ ko tubabuw tɛ k'an dɛmɛ sisan an yɛrɛ kɔni bɛ k'an yɛrɛ ta san damadɔ kɔnɔ donc an ka se ka fɛn dɔ fɛɛrɛ dɔ sigi an yɛrɛ ye an ka se ka an ka balo sɔrɔ an yɛrɛ ka sɔrɔ an ma siri mɔgɔ la parce que u b'a fɔ embargo ninnu ni fɛn ninnu o dɔ kɛra ka tɛmɛ a bɛ se ka na hali sini donc an bɛɛ kan ka fɛɛrɛ de tigɛ k'an ka sɛnɛ n'an ka mɔni ninnu ni an ka bagan mara ninnu k'olu bɛɛ don ba la fɔlɔ n'i y'a lajɛ sisan a bɛ an ka faliw n'an ka fɛnw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye nka bi bi in na an mago bɛ faliw la
ama ko tula ko sebe ba yɛrɛ anya kan de so fili nɛgɛso bɛ lawuli la bi dɛ donc maintenant o nɛgɛso ko min ka bara mi bise nɛgɛso dilan ninnu ni bara ninnu ni fɛn ninnu na an kan ka o fɛrɛ tigɛ tile bɛ an fɛ yan nɔ tile an tɛ ka tile la baara donc n'a fɛn an kan k'a lajɛ jamana bɛ cogoya min na dɔrɔn bɛɛ k'i se k'o kɛ dɔrɔn quoi ayiwa aw minnu ye maa kalannenw ye nin bɛn ni kelenya sinsinni hukumu kɔnɔna n'o ye universitaires ni maa minnu ye maa mafalenw ye aw bɛ se ka nin kɔkɔrɔma don cogo di fo charte ni observateur ka baara ka se ka sigi sen kan aw jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye aw minnu ye maa kalannenw ye ayiwa aw kɔni jɔyɔrɔ kɔni ye jɔyɔrɔ bɛ se k'a fɔ peut-être fila hakilina di ni an y'a ye min ma ɲɛ min bɛ ka suma n'a fɔ n ye min fɔ ko yɛrɛ labaarali sumaya la o ye ka tiɲɛ fɔ ka hakilina di o y'o fɔlɔ ye filanan fana o ye an ka ekɔlisow kɔnɔ ka se k'an ka ekɔlidenw lakalan charte yɛrɛ kɔnɔna na n'a fɔ charte nana cogo di hakilina yɛrɛ ye min ye mun de b'a kɔnɔ ka se k'o fɔ a fɔcogo la an bɛ se o la ani ka se ka taa bɔlɔlɔw kan ka fɛnw ɲɛfɔ mɔgɔw ye u ka se k'a faamu parce que fɛn fana n'a ma ɲɛ i b'a fɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ i b'a ɲɛdɔn i tɛ fɛn min ɲɛdɔn n'i bilal'o fɔli la a ka gɛlɛn dɛ a ka ca ala fɛ i bɛ fu fɔ wali kile i bɛ mɔgɔ sɔrɔ charte ko ninnu ni dialogue ko nin na ni maa si tɛ sigi k'i bɛ taa k'a fɔ k'i bɛ taa ka taa ne bila fo la parce que a kɛra an sigilen ɲɛna min kɛra i ka hakililata ye min ye n bɛ se k'i to i b'i ka hakililata fɔ mais majɛ min bɛ kɛ kuma na an bɛ se k'olu fɔ donc o y'an jɔyɔrɔ ye ayiwa an ka baabu bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ k'a fɔ an filɛbaaw n'a lamɛnbaaw ɲɛna k'u bɛ jaani sanfɛ bi sɔgɔmada in na docteur Brema Eli Diko ale de bɛ an bolo an n'a bɛ ka kuma bɛn ni kelenya san 5 kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu sigara ani hakilina minnu bɛ yen Eli ne ka ɲininkali yanni n ka kuma kuncɛ kuma d'i ma o ye bi aw yɛrɛ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ san 5 tɛmɛnen in kɔnɔna na e yɛrɛ bolo bɛn ɲinini na mun bɛ se ka kɛ laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni Général Asimi y'o sigi sen kan bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɛn a bɛ sinsin an ka jamana kɔnɔ. Bon i b'a dɔn nin ko in filɛ nin ye baara caman de kan ka kɛ parce que n y'a fɔ n ko Mali ka bana na diabète ni tension ni kulokari ni mugu ani hali n t'a si dɔ fana o bɛɛ de dɔnnen bɛ Mali ko la. Awɔ bon ko in na sisan kabi bɛ ɲɛmɔgɔ tɔn de filɛ ni ɲɛmɔgɔ ye ko dɔ sigi sen kan kɔfɛmɔgɔw fana b'o filɛ donc o ye baara yɛrɛ kun fɔlɔ ye n'a fɔ a ye décision ta fɔlɔ min na k'a fɔ ko ko sisan kɔni maliyɛnw ka sigikafɔ ni fɛn ninnu ko bɛɛ bɛna kɛ Mali kɔnɔ bon a y'o fɛn min ta nin ye o y'a jɔyɔrɔ dɔ ye maintenant lawaleli teliyali o b'ale de bolo n'ale y'o kɛ jamanadenw bɛ tugu a nɔfɛ donc a k'o fɛɛrɛ tigɛ teliya la observatoire min n'a y'a sigi n'u b'a baaraw la k'a ko teliya mɔgɔw k'a kɔnɔ ko dɔn o la a bɛ se ka na ni basigi ye filanan ye min ye maa caman n'i y'a lajɛ sisan sariya bɛ ka baara kɛ bon maaw minɛna dɔw datugura jugement ko ni fɛn ninnu bɛ senna o bɛɛ bɛ se ka na ni furukufuruku ye n m'a fɔ k'a fɔ ko ka mɔgɔ bila n m'a fɔ ko ka mɔgɔ minɛ mais ko bɛɛ bɛ kɛ ni wa ko la paix n'a pas de prix la paix a un coût donc a fana bɛ décision dɔw de ta décision min bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ décision politique b'a la décision économique b'a la lakanabaliya bɛ Mali ka bi o ye tiɲɛ mais n'i y'a lajɛ sisan sɔrɔ yɛrɛ sira kan nafolo sira kan gɛlɛya caman bɛ togodala mɔgɔw kan a bɛ dugukɔnɔ mɔgɔw kan fɛnw da ka gɛlɛn donc hali fɛɛrɛw bɛ se ka sigi impôt sira kan o nɔgɔyali ni fɛn ninnu na pour que minnu bɛ ka kɛnyɛrɛye kɛ gɛlɛya kɔnɔ u ka se ka fiɲɛ bɔda dɔ fana sɔrɔ ka fɛn dɔ sɔrɔ u yɛrɛ bon a dɔ fana ye min ye o fana y'ale ye halisa maa ni sigiɲɔgɔn ma ja i ka jamana kɔnɔna tɛ suma donc halisa Hamadi Jɔte kɛlɛ la o ye tiɲɛ o Hamadi ka wɛrɛ kunci bɔ gɛlɛya b'a ni Alizeri cɛ a b'a ni Côte d'Ivoire cɛ donc k'a lajɛ halisa dugu jukɔrɔ kuma na fɛɛrɛw la minnu kan ka kɛ yaasa an n'olu ka se ka b'a dɔn u b'a la mais halisa ka se ka ko teliya ni sigiɲɔgɔnw jara ni n'olu bɛnna o bɛ gɛlɛyaba dɔ ta ka bɔ i ka ko la tiɲɛ don n'i ye Kidali ko in lajɛ a laban ye kuma de donc n'a laban ye kuma ye o kuma minnu kan ka kɛ sisan o fana ka daminɛ sisan o bɛ na ni lafiya dɔ fana ye maintenant min ye denmisɛnninw fana ka baarako ye ka hakili t'o la parce que san o san an ka université bɛ maa caman ba former k'o bila caman bɛ da licence de la o tɛ se ka master kɛ donc licence ye bagi kɔfɛ san 3 u ka baarako ka hakili t'o la parce que don dɔ fana na o fana ye gɛlɛya dɔ fana ni denmisɛnnin sigi bɛ e fa tɛ k'a k'i ye ba tɛ k'a k'i ye e nɛgɛla ka ca ni min ma taa tunga fɛ dɔrɔn o bɛ se ka don dɔrɔgu jugu ta la o bɛ se ka sɔn mɔgɔ jugu ka kuma ma donc ni fɛɛrɛ fara tigɛra denmisɛnninw ka baarako la bon ka ca ala fɛ n b'a dɔn o b'a la mais halisa ka ko ka dɔ fara a kan n'o ye métier i n'a fɔ plomberie ni mécanique ni baara ninnu
o de bɛ mɔgɔw labalo parce que dunan bɛ ka olu t'an fɛ yan donc o n'a sugu de don o kan ka latigɛ maintenant jamanadenw fana kan ka n ye kuma min fɔ de don jamana ɲɛmaa ka di n ye a man di n ye ka jamana ko bila ka faso lajɛ parce que gɛlɛya min bɛ jamana ka bi bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la bɛɛ se ye min ye k'o kɛ wajibi tɛ ɲɛmaa ka diya i ye wajibi tɛ ka ko diya i ye mais e se ye min ye donc e k'o kɛ donc parce que n'i y'i sigi ko n'a banna n'i sigira n'a ma ban joona ko kɔni gɛlɛya min bɛ yen o tɛ ka taa k'i to kuma tɛ min bɛ ka nalen donc ko ne kɔni bolo o fana b'a la maintenant tunkarankew fana halisa u y'u jɔyɔrɔba kɛ jamana jɔyɔrɔko la fɛn fɛn kuma bɛɛ n'u wulila musakako la u b'o kɛ an b'o dɔn o ye tiɲɛ mais halisa o fana hakilina fana ye min ye u k'o fana fɛɛrɛ sigi sen kan ka jamana dɛmɛ ni o ye parce que ka d'a kan Mali filɛ nin ye mɔgɔ tɛna jɔ ka ni an yɛrɛ dama tɛ kuma kuncɛ kuma aya ka Jani fo donc k'e yɛrɛ Kasim fo nin weleli la donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana kɔlɔsi ma amina yarabi voilà merci an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw nin kɛra aw tulo a n'aw ɲɛw garisɛgɛ ye Dr Brema Eli Diko ale ye sociologue ye ɲininikɛla don école karamɔgɔ don a bɛ université fana kɔnɔna na ale de nana bi sa ka na an ka baabu ka na o diya an bolo bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ ni basigi bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu sigira Asimi fɛ san 5 kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna baabu don sɔgɔmada na ta an b'o bila yan Ana Jara tun bɛ yan Falaye Keyita ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 13 n'o ye 13h ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni ale kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 18 Famara ni Keba an n'olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fana ye kunnafoni kɛnɛ ye a k'an bɛn Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman ye sini kɛnɛ laban Ala k'o d'a ma Ala k'an ka jamana kɔlɔsi Ala k'an ka jamana basigi Asura Ala k'a timiko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 13 ni Ala sɔnna ma.